Ni Ala tɔgɔ min filɛ, a bɛ fɔ nin de ma ko fabuhita lezi kɛfara. Fabuhita lezi kɛfara, yaku ka nafolo karaba sisan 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 k'a sɔrɔ, ni Ala tɔgɔ in b'a kɛ. Muso dɔ murutilen don i ma, walima a bɛ fɛ k'i janfa, ka o muso masina karaba sisan sisan, a ka sigi i ka furu la torafata ayinu kɔnɔ, ni Ala tɔgɔ in b'a kɛ. Ka faama dɔ karaba a ka nafolo d'i ma, walima i ka jurunatigi k'a karaba a k'i ka juru sara ɲɛtugu ni ɲɛyɛlɛ tɛ, ni Ala tɔgɔ in de b'a kɛ. Yaku, i bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ sisan sisan sisan, i kamana gannen don, ka karabali kɛ sisan sisan ka i mako ɲɛ nafolo sɔrɔ, n bɛ n'o sira d'i ma sisan. I b'i jija, i bɛ Ala tɔgɔ in sɛbɛn nɛgɛwala kan. A sɛbɛnnen filɛ i ɲɛ kɔrɔ cogoya min na, i b'i ka laɲini don a kɔnɔ, n'a kɛra nafoloko ye walima musoko. Yaku, a nafolo sira kan, n'i ka laɲini don a kɔnɔ, a sɛbɛnnen nɛgɛwala kan, i bɛ misi furu ɲini. I bɛ misi furu dɔn wa? Ɛɛ, n'i ye misi faga, ɲɔkisɛw bɛ mara yɔrɔ min kɔnɔ, walima a ka balow bɛ mara yɔrɔ min kɔnɔ, a bɛ fɔ o de ma ko furu. Yaku, i b'o yɔrɔ de tigɛ. N'i y'o tigɛ, i b'a da tile la, n'a jala, i b'a ni barakanti ɲagami, i b'a susu k'a mugu bɔ. N'i y'a mugu bɔ, yaku, i bɛ na o wusulan, i b'o dɔɔnin kɛ furunɛ kɔnɔ i kɛrɛfɛ. I bɛ sɔrɔ ka kɔlɔsi ta. O y'a sɔrɔ i ye nɛgɛwala in fana da tasuma kan furunɛ kɔnɔ. I bɛ kɔlɔsi ta, fabuhita lezi kɛfara, i b'a wurudi 1528. N'i ye nin kɛ garizigɛ ko la, walahi, o garizigɛ kelen, Ala b'o d'i ma tile damadɔ kɔnɔ. Kana siga nin na dɛ, Ala tɔgɔ ye wulibali ye. N'i ye fabuhita lezi kɛfara fɔ, dɔnnibaga caman bi ka n lamɛn nin waati in na, mori caman bi ka n lamɛn nin waati in na, u b'a dɔn Konatɛ da magalen filɛ Ala tɔgɔ min na. Ala tɔgɔ gansan tɛ nin ye dɛ, nin bi kabako caman kɛ. Yaku, o y'a wari karaba sira ye. Ka muso dɔ karaba dun, i bɛ fɛ muso min ka don i ka furu kɔnɔ, k'o muso masina karaba diyagoya a ka sigi i ka furu kɔnɔ, i bɛ fabuhita lezi kɛfara, i b'a sɛbɛn nɛgɛwala kan. N'i y'a sɛbɛn nɛgɛwala kan, i bɛ muso tɔgɔ don ka tila ka cɛ tɔgɔ don k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma. N'i y'o ɲɛsin ɲɔgɔn ma, i b'a da tasuma kan. Ni o muso in karabali hami ye, i bɛ kɔlɔsi ta kun, i b'a wurudi 1528. Yaku, n'i ye nin kɛ ni diɲɛ muso o muso tɔgɔ ye, bilahi, o bɛ sigi i ka furu la. Kana siga nin na dɛ. E min ko i muso murutilen don, e min ko i muso bolilen don, nin kɔrɔbɔ i k'a lajɛ. N'i ye min y'a la, i ka garibukɛ wele. Anw ti kuma a kunfɛ, an bɛ dɔnni di mɔgɔw ma de a dafalen. An ti foyi fɔ k'a tɔ to. C'est-à-dire, ni ne y'a d'i ma cogoya min na, a kɛ o cogonin na, i b'a ye ten, bilahi. Yaku, fabuhita lezi kɛfara, a bi faamaw karaba. Fabuhita lezi kɛfara, a bi nafolo karaba, a bɛ muso karaba, wa a bi adamaden kɛlɛ. Fabuhita lezi kɛfara, tulonkɛ Ala tɔgɔ tɛ. Maa o maa bɛ yen ko kamanagan b'i la, a solution bi sɔrɔ fabuhita lezi kɛfara kɔnɔ. O tuma, nin y'a nasira dɔw dilen i ma. An b'a deli Ala fɛ, a faamuko ɲuman, Ala k'o d'an bɛɛ ma. Ala k'o kɛ Alaya bonya kama, kira kanu kosɔn. Sɔli ala nabi. O tɛmɛnen kɔfɛ, Yaku, n ye wele bila diɲɛ bɛɛ ma kun ni an ka kabako nasi, an ka siritigɛlan nasi. N y'a kibaruya fɔ diɲɛ ye dɛ. Minnu nana siritigɛlan ta, u y'a dɔn ko ja dɔnni ye tiɲɛ ye. Fɛn dɔ bɛ dugukolo kan, a bɛ fɔ min ma ko dɔnni. U y'a dɔn kuranɛ aya nkalon t'a la. Yaku, maa si tɛ siritigɛlan in ta n'i ka hami kelen ye. N'a y'a sɔrɔ siri bɛ e kan, n'a y'a sɔrɔ dɔ y'i dabali, n'a y'a sɔrɔ dɔ y'i bon, walayi, n'i ye siritigɛ nasi in ta, a koko kelen, filanan ka se sabanan ma, Yaku, i b'a tigi ye sugo la, wa a ka dabali b'i tiɲɛ. Ni siri b'i kan, siri bɛ tigɛ ka bɔ i la. I bɛ kabako sugo dama dama de kɛ. Kuma in bɛ faamuya. O ye siritigɛ nasi ye. Maa o maa y'a ta, a tigi bɛ kibaruya jɔnjɔn fɔ an ye. N y'a f'i ye, ni siri b'i kan, a b'i ka furuko gɛlɛya. Ni siri b'i kan, a b'i ka garizigɛko gɛlɛya. Ni siri b'i kan, a b'i ka denko gɛlɛya. Ni siri b'i kan, hali i dayirimɛ, tuma dɔw la a sɔrɔli bɛ gɛlɛya i bolo. Ni siri b'i kan, n'i ye jagofɛn ta, yaku, i bɛ taa suguba bɛɛ yaala ka segin, foyi tɛ san i kun. Siri b'o kɛ adamaden na. Mais e ni minnu bɛ taa ɲɔgɔn fɛ, olu ka jagofɛn b'i ban pewu. Mais e yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka ko o tuma na mun bɛ ne na? Siri de b'o kɛ adamaden na. Ni siri b'i kan, n'i taara dama na, i ni minnu taara ɲɔgɔn fɛ, olu bɛɛ bi kɛ fɛn ye, u bɛɛ bi sanu sɔrɔ. Mais e yɛrɛ min kɛra sababu ye, yaku, i tɛ foyi sɔrɔ k'a sababu kɛ siri ka baara ye. O tuma n'i ye siritigɛla in ta, a bouton kelen, n'i y'a ta k'a utiliser, siri bɛ ko ka bɔ i la, a b'i kisi dabali tɔɔrɔ ma. Ni mɔgɔ ye baara jugu k'i la, a bɛ segin a tigi ma. An ka kabako nasi in de b'a kɛ, ni o ye siritigɛla ye. Kuma in bɛ faamuya. Yaku, o tɛmɛnen kɔfɛ, min da maga an ka sagajigi jɛma baara la, n'o ye sagajigi jɛma nafolo baara ye, mɔgɔw ye caman faamu sa. Sagajigi jɛma baara, n y'a f'i ye, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'a ma nafolo sɔrɔ, na sagajigi jɛma baara kɛ. An b'a ni siritigɛla labɛn ni ɲɔgɔn ye, an b'a d'a tigilamɔgɔ ma. I mana kɛ danfɛn o danfɛn ye, n'i y'ale baara kɛ, en tant que i sen fila bɛ dugukolo kan, bilahi, i bɛ nafolo mara. Diɲɛ bɛɛ ka ban, yaku, i bɛ nafolo sɔrɔ en tant que Ala bɛ sanfɛ. Ala deli de don. Maa o maa y'a kɛ a sɛbɛ sɛbɛ, walahi, a tigi bɛ nafolo mara. O tuma sagajigi jɛma baara, n y'a f'i ye, n'i sirilen don, n'i dabalilen don, ni dɔ ye baara jugu k'i la, mɔgɔw ka fɛn bɛɛ f'i ma k'i tɛ don da la, ko danga b'i kɔ, k'i ye faden sago ye, o bɛɛ ka fɔ e ma, n'i bɛ fɛ fadenw ka malo i ye, i ka nafolo caman sɔrɔ diɲɛ ɲɛna, e Ala, na sagajigi jɛma baara in kɛ. An b'a ni siritigɛla labɛn k'a di i ma. Walahi, diɲɛ bɛɛ ka ban, soma jugu k'i dabali, mori jugu k'i dabali. Somakɛ ta tɛ nafolo ye, mori jugu ta tɛ nafolo ye. Yaku, n'an y'a kɛ k'a d'i ma, hali n'olu bɛɛ banna, balima jugu ka ban, teri jugu ka ban, sinji jugu ka ban, walahi, i bɛ nafolo sɔrɔ. Nafolo ye Ala bolo kɔnɔfɛn ye, a b'a di maa ma min y'a ɲini ale Ala fɛ. O tuma Ala k'an sagow k'an ye, Ala ka silamɛya tiɲɛ dɛmɛ, Ala k'o kɛ Alaya bonya kama. Sɔli ala nabi. Rabbana zolamna anfusana wa in lam tagfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. O tuma na garibukɛ ka téléphone numéro, o de ye plus 223 72 24 02 98. Maa o maa i bɛ fɛ k'an wele, i bɛ jamana jan na, i bɛ Mali kɔnɔ yan, i bɛ nin numéro in ta, plus 223 72 24 02 98. Inshallah, ka ca Ala fɛ, i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Haza wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.